ka tɛmɛ ne ni hakilina kelen ninnu ye n'o ye Tizawaten kɛlɛ ye min kɛra Mali sɔrɔdasiw ani Banbantikulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la Dr Ali Tunkara bɛ an bolo directement na an ka plateau kan lakana taabolow dɔnbaga lajɛ don a n'a sɛgɛsɛgɛlikɛla an bɛ na ɲininkaliw sɛmɛ a la Dr Tunkara an ka foli b'i ye. Saha. Awa komi e ye lakana taabolow dɔnbaga lajɛ ye nin ye i ye misaliya jumɛn de sɔrɔ nin taabolo nin kan? Tiɲɛ don n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ta i b'a ye k'a fɔ ko kabini kɛlɛ mɛn ni Mali bakɔnɔ san 2012 yan'a ka daminɛ jamana ka finitigiw kun ka u ka taa ka segin kun ka suma yɔrɔ in na kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka fanga di kulu mafasi dɔw ma ye. Yɔrɔ in fana ye yɔrɔ min ni y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko mugujugu tɛmɛyɔrɔ don taama dɔ minnu bɛ taa duguma sira fɛ olu tɛmɛyɔrɔ don kulu mafatigi minnu bɛ diinɛ ko kɛlɛ la o minnu tun bɛ yɛrɛta hukumu kɔnɔna la o Mali marabagaw selen k'u ka mara boli kuranfan yɔrɔ dɔw kan i n'a fɔ Kidali ni Kɛfɛntina ɲɔgɔnnaw olu caman kɛra ɲɔgɔn sɔrɔ ye wala i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ fila in na kari ɲɔgɔn na Mali finitigiw ni kulu mafatigi ni diinɛ lasabagaw ka kɛlɛ a kɛra kɛlɛ min a dama tɛmɛnen don. Ayiwa Mali sɔrɔdasiw ani u ka dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan u y'a lakodɔnniya k'a fɔ ko kɛlɛ tiɲɛna u bolo e yɛrɛ bolo sisan o bɛ se ka kɛ mun ye kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka k'o la tagali ɲɛfɛ? U ka laseli la ko kɛlɛ in min tora la ani minɛnw tora la nka n'i ye kunun bi ta Mali finitigiw ye kɔmasegeli min kɛ kɛlɛ dabila a ka gɛlɛn yɔrɔ in na i ka se k'a fɔ ko i bɛ kɛlɛ sebaya dira maa min ma sabu maa min sigiyɔrɔ min ye bɛnnen don an ka kunnafoniw sɔrɔ cogo la u ko Mali finitigiw kabini kun fo ka se bi ma u ye sanfɛ kurun ninnu ye baara caman kɛ ka se ka maajugu ninnu u bɛ se ka daga ninnu bila cogo min o ni yɔrɔ in na ka gɛlɛn i ka se ka fɔ ko kɛlɛ tiɲɛna finitigiw bolo walima kulu mafatigiw ye jɔnjɔn ta mɛ a bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ la dɔrɔn o ye k'a fɔ ko fan fila bɛɛ bɛ ka se yira nka n'i ye Mali finitigiw ka bi laseli lamɛn ani kɛlɛ min bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se sigida maa min bɛ yɔrɔ kofɔlen ninnu na a bɛ se ka fɔ kɛlɛ a ye ɲɛda kura ta kabini kun fo ka taa se an bɛ yɔrɔ min bi. Ayiwa an ka foli bɛ Dr Ali Tunkara ye.